الله رب تعالى في تحجبه هدادا بخلق نبي مصطفى ما زال مستترا في حجب غيها به حتى أتى وجميع الناس في شبه فقام فينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. أمي أنبل ما لمن كلا وما بلجنا فو دانتي فولنا أمون ينصر أنكر مغشين الدموغي كغروب سانفي أي فولي نشاما وكفي أمدوك أنكر مغي أنكر مغشين الدموغي على كان يمانا على كشجاع أن كان علم كيما يا ربي أنا كدنما أنا كان نانيف أنا كدشون منداما مسكا لسلمو كبركنا أنا كأسلمو أنا كان دنيونا يا هي المصطفى صلى على محمد وتمنى كفى بابو بامي لبنا أكرم وشينا دموغي فيه أن كنت محمد صلى الله عليه وسلم وكبولي مكة كتا مدينة سيكو فلو كلا فلانا كلا بشوينا أسيكو سبنا بإذن الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أنتم بمنا أنتم بهجرة الله. أنا كربولي مكة كتاب مدينة وأي منك أفلا نيونشة مكان تاني مناتا أنا كساكا فلما ساموان سبا وساموان سبا نيو فراكا سامبينا نكاكرانا نيابك سامبيورو أني سبا وعلى كذا نينا ماي سلاما بلا جلين فورا أوكو يعني وهجرة أنت كمو ديان كتارخي أنت سلاما كتارخو بدم نهجرة الله ونامو هجرة قرآن كان قدرون على كرا صلى الله عليه وسلم أكيران إسلاما مية وبدوية دي مية إسلاما دوية وبدوية دي من كدوية ودونا وتشرك كدوية وهذا هو الإسلام. وكما على كرا صلى الله عليه وسلم أي إسلاما ينفوك كمية أبورا مكان مية أترام مدينة كتام مينك يا كان ينما تشوكونه إسلاما بدولة ده فنو فنو تناي وبكوري وتعالى كرتة صلى الله عليه وسلم. يعني عنده يسوسان لجأ عن فلتومنا يبنى لجأ نيكو أسلام يريري أما بيعود يكونا أبقى الإسلام من بيسيسا كيلنتي إسلام يو تشامان دي ولي إسلام جمعون كفاين واتبان وكان يوم فاتبان وكان يوم مثل جفل تبان وكان جوا تبان ونيون تي أبقى إك إسلامي نتا كيلونتو نحن إسلامي كيلين إفه مين بمقدون إسلامنا وديني إفه مين بمقبو إسلامنا ولودونندو دلود جلمون مولا أمي فينونكو تودمنا سيكا فينونكو لأن كودي بيبيك إسلامي كي على دبامني يبو إسلامي من فنانكي يمانا نيالشوكو يبا دون بارنتي إكي فويوريني على ميكاي دون ألكف سمانتي أديدو أبسيكتا على ديما وتمبا على دي بركة أي بلان إسلاكا gani islama fle chugo mina ni ambo islama yawo islama te kile tunde mo yiran ne ko islama ya kile yen kalonte abe ko dungu do kitabu kurabeji abe ko dungu do fasaran kurabe wuli wo kasro islamatu
alakira sallallahu alaihi wasallam annanai ataraka to yawmina fuiti faraka akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan islam banaya dinakunna yan aunta inna akira an yamina fambira jelin fe ni islam ya chaira beni ka islam donka dobe do islam na janno o do ka kete dobe do ka faraka o sentala dobe do wala akira birsalire wa akachi ala fe kilin fana be wa fo ko itade do ko itade islam sahale aw ko ala kire groupe min fo al firqatu najiyatu ko idiyoyi ne ma do mo bi yere ne gena bi shugo be don sebe minun tunyo ye ulube shira afol ko senna umar ko radiyallahu anhu nale ya me ala kala ko am anton bi do arjana na fo mo kilin ala be shira akana ko mo kilin ne sebe ko hayatul laje ani bi mo be shira shigi ni hakil dafalendo ka fo ko ala kire fiqan najami fo ko idedo ko bara fora ko min be ala kala naka sebo be min ka bi mo min bu oka kuma dola yan kuma nun konna na nala suna abina don an tsaka ga fo mo tala ya fo an tsaka ga fo mo bala ga kuma nun yere fo chugo fe yere bina don galiban nala suna ma mi le islama kalte bi non be en fait nu chara ko sube ulu chana ni ko kuma me uka kitu be kiti bi nun tike amu be wa hakilla min di mo ma jabula nyin galu jabula anu ka sulukiyatu ka harmada yere tasrafe akacha ni ko kuma kroshi ute wajibi ani farda ani mandubu ani muharram ani makruh ani hatta mubah uta donga wonyona o mashiba beswe parce que ala karam dan fami ko amina fa sallallahu alaihi wasallam كتبه هناك الحكم الشرعي حكم الشرعي بتلا تشوا منا ويالك تلالي في كتو وقفه أونغا من بيسيسا ni kalantola kitabu tola wala utolembe eka foba yere sagodema yan fuite mimbe ubonyona wajibi mandube muharram makruh mubah nkiti durinde sharakiti nuko al hukm sharia mi fukatui utsika takate dore ne mi manduwe ne ke wajibi ya haramke mi wajibi ne ke manduwe ya haramke wa haka fa mi makruh ne ke haramai ya haram ya rakuta haramke yan mi ya haramu fana ne ke makruh wa haka abdalla yele folendo nimbeni yorena وبافو ديما خطاب الشرع على الشرع تيكا كما ديوي على سبحانه وتعالى ان على كريم فو صلى الله عليه وسلم نادلون بني مكلف كبار مكلف دي مغبل ورا حكلي بالا الشرع حكدما كان غنين كي على قصون كان غنين توي على قصون ودي مكلف يعني وكاف بفمو فنك شرعكو كون فانفه وبيبي نكتي دورين لكونو وما شراب مانكوتي من دي مكلف كبارما اي باراو بركه يباسو شراب كيتي دور دي اما ودي شراب كيتي وشيغافو هذا حرام نه حرام لندو شراب كو حرام لندو وشيغافو هذا مكروه شراب كو مكروه نه حرام تكلم وشيغافو هذا مباح من دغالندو وافهم الدرا وكان لا كبلا بلجرين كذا وافو صحيح دو من ككنه ومسلو ياك كسو نانا وافو صحيح ولا وافو باطل اتينندو يسلك كسو دولا سلين في كسا ولا سون في كسا ولا فين لو وافو ني شارفي ني كما شارفو بي شرالك كما بين بكا وافو ني فنا يا سوي ابكني nini sabon shirade nin kitimbe da wala mane nini kitimbe nini fenna o babali bo ninde wa sharia
kuma be do ni mukallafi ni fenno nona malo ni ayafamu iyan utmana usuliyun al usuliyun minum be kuma dina kalan lasluko ba fa ma usul woni fiqhu tikle o fiqhu sanfa parce que fiqhu fango no ne lusulu kalan ibina donga fo fango yate ida so bibtanyo so yoke parce que usul be kuma wa qur'ana ni hadisa deka kulun yana bo o ne ki be kuma ulula ka so ma lusulu kalan bi shene dron deke ulu be ke kasoka wa kala ronyona ne fiqhu kala ka o chugado absige ke be qur'ana re tafsiri nga ko fe be usulu de kala ne usulu kala ka bay sharab dala jeli kiliye ibolo sisa boro framise no ito jate ko re ni min ko ni ke yoke ni be don wa min ko iboko nga to fana ngalontala ما حكم التكليفي خطاب الشرع خطاب الله سبحانه وتعالى المتعلق بأفعال المكلفين ودينه لكن الحكم الشرعي في حد ذاته ودي حكم التكليفي وفنا يكون هناك حكم وضعي ودي الشتولة وين السرانين يصبصوا يبجغبوا هذا هو الحكم الوضعي ناس شرامة ناس سامة ولنا نيونو yang kismu kuma tukon kuma te okan parce que wote e sentola okone alamana watise amana kamo wa fo ma hukmul wadi me hukmu taklifi de akke wala toy odma hukmu taklifi wetla durinde aywa alwajib والمندوب والحرام والمكروه والمباح من دور هذا هو الحكم التكليفي بس فمو فنالا كوني غاكي ولا كوني غاتوي يبقى ينين فندور لكم وفمي حكم الوضعي وتيام بس ونين تيفي غير سيتولا وكون بي كوتشو يافي abisaka wajiba ka da kocho ya kwa abisaka ke abinka bika ni kocho ya ere shentola awa wajibi forane kafani wajibi sharakitila afana betla ila mutlaqin an az-zaman wa muqayyadin biz-zaman awati chuwefe baso fende be wajibi do sharala sabike wajibi ikan ga adlone beni wati fana awati dibi مثلا إذا الشلب يسقى واجبه موقعنا واتي مسوا دوبي بك واجبه أنك أوتي أدلون تني واتي واجبه ليكاك أنك واتي بدو أني نميفه شيء فوسة مثلا دنا سيكتا تيما ونو واتي تولو ودو كوري واجبه دوبي مقيد بالزمان واجبه دوبي ليس مقيدا بالزمان من حيث التوقيت والإطلاق أبسط كيف أنا واجب معين دو يعني واجب معين دو أما هم فضل عيني فمن دو واجب دو أبي كلين بكا مغتسلك بلا مغنونا واجب معين واجب دو ليس معينا من حيث التعيين المطلوب واجب دو غاتي مغكلين بنوفي دومنا كي أبانا هذا واجب من السجول بكاتون كاجيا نالا سماما وإذا واجب محدود وغير محدد يعني واجب دو فنا ودان تجلين دو شرابولو نحكي دو يعني حكي بوكابا أبانا فنتولا يعني واجب دو بي ودان تجلين تي يعني حكي كلين تولا كفو وكل ينين بتي تشغو نو سريما يبوكي يعني واجب محدد واجب من دان تجلين دو كم كاس فطرك على كلام سباسيسا هذا واجب محدد وكسر وتيرك الدوري هذا واجب محدد غفن دبي واجب ليس محدد أبي كباير السقولة أبي ذاك واجب الكفائي واجب العيني ويمغو من بعد كما يافو منا أكفو إيرك كلين لك واجب دو أني جمع كله كواجب دو ندوياك أبي بينك ودوكا واجبي wajibi be femme ni anyina mongo fe ikake ala wajhi luzum
واجبان جيكا وبحيث يأثم صاحبه يروي ناتجي بجنوب الصوم نامك أبي فندي ما واجبي نقول نفني واجبي وكرة أنين نملو في جاكو يرد كاكي أتمنى ما كي كما فلسة الجنوبي أفهمنا والمندوب هو ما طلب الشارع فعله طلبا غير لازم يعني وهو مندوب ومندوب من شرايع جنيفين كان ينقلمانته وهو ما يثاب فاعله ني أتريك ببريسو ولا يعاقب تركه تاتوبا ينكتا نا ياتوي جنوتالا وافو دي مندوب أو هو ما يمده فاعله ولا يذن في الشرع تركه ولا فن نات مغمي yake atiki ubati tanu kafaya kujumanke ngana ya tifana utala gushi yani kuma bada wala yuzammu fi shar'i tarikuhu ute atuba la gushi shariala shari'a tiso ngam wodo bisikake yani femi manduwe na yinne mi fe kake wodo hasali flen yasisa ni yake braibe ngani atui watu ba jalakiwa ite jalaki mo mi jalaki wodi jalaki ba bad lasa wajiban wajibi lawde be fe nga ni yalla yes adon bari amna ni amno fo bari adon banan dare wajibi ni mandubu nyinnembe modo fe chukazula ubi lagushi wajibi tulla chubina ubi lagushi mandubu fana tullate مثلا ني موي مثلا فو ابي اجولم مي كامي او كما بوالا حديث ده كفو على رسول الله صلى الله عليه وسلم كفو فنا اي فرالك ka jokammi wo ono nyono bo ebe kuma do foni na kwa mashiki ko ajora kammi ni nyowon chikoro ba eske ninganga ninkewa iduna gashira ma do gashila yeminge barajibe swalawa eske ni la goslin na o yere haramé eske ya ke wajibi ka so wajibite aywa ako nango fi sharia uta atiki la goshi sharia la nka abisaka la goshi chugore la hakil la do bisaka to iba foka juya kaso sharafa tafante shara ko na mandubi mi na mgomi yake abi braiso awana ya tu atilla zabaso atinyankata wala fenno na tu yake abitanu na ya tu atilla bushi ema famu ما نريد هنا قوله أما فقط من فياسرة كدون أذكر صلى الله عليه وسلم عن الإسلام من برام مدينة كان مخوتوا إسلام يري يوم كسو فوي مدولا أما كفو إسلامات لك تطلق بني تطلق لكرنا مننا صلى الله عليه وسلم وكلن دو يعني منو يسلام يا كلاسيسا أدون تلالندو ببادو أشارة كجو دو تاني دو تتكلمي bona yalla ya misrula na yalla ya arabu jamanona kitabu mbe kala ya ko islam kitabu do atikala yenfe mbe kala yenfe ko islam kitabu do atikala yenfe islam kitabu do dlalembe don wado bulu atika ya jamanu do kono o koremo aka islam atikile ema famo yan otma mo non be ni olu islam dlaka ke o chugoye before them are Islamic, Islamic studio. We look at the firm begin Islamat to a hal nasru yerotala. We say a firm begin Islamat to a Ganasi city. We say Quran and Nadi Kajil Muslimin. Al Quran هو كتاب المسلمين. والرسول صلى الله عليه وسلم إنما أرسل إلى المسلمين. لكن القرآن ليس كتاب الإسلاميين. يعني أولو كتاب تلولو. والرسول صلى الله عليه وسلم ليس الرسول إلى الإسلاميين وإنما إلى المسلمين وفي يرى من دي إذا هرم الدين يبقى مفوكا سمر غيبي إذا السريكة فمما
o ka kɛ fɛn sabatilen i bɛ kuma ni o kumakan de o tuma ni ko nin ye wajibi ye a ka sɔrɔ i b'a fɔ ka da min kan o bɛ yen ni ko nin ye mandubi ye a y'a sɔrɔ i b'a kɛ ka da min kan o bɛ yen nka fɛn silamɛya tilalen ta dɔ y'a bɛɛ jɛ a bɛɛ ko a dafalen don nka tiɲɛ na dɔ b'a bɛɛ jɛ parce que a si tɛ ala ka hijira kɛ ni silamɛya min ye sallallahu alaihi wa sallam o wasara ni ko dɔw ye i ma wasa n'olu ye o ma ko dɔw k'a ta la e y'o k'i ta la o islami yɔrɔ ninnu n'an b'a fɔ ma islamisi ninnu yàrá diɲɛ silamɛya ko bɛ ɲini ka yɛlɛma ka k'o ye fo ye silamɛya tila amerikɛnw yɛrɛ ko o ye islamul mu'tadil wa islamul mutatarrif silamɛya min bɛ dantɛmɛya kɛ silamɛya min tiɲɛnen don min tilennen min bɛ cɛmancɛ la silamɛya islamu siyasi politiki silamɛya a tɔgɔ cayara o de différence bɛ a bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka marisaya t'a si la parce que ni si tɛ k'a fɔ kuranɛ y'a ka marisaya ye fana ye nkalon tigɛ u bɛ taa dalilu kɔni bɔ kuranɛ kɔnɔ k'o y'olu ta ye o y'olu ta ye mɔgɔ tɛ dɛsɛ o la fili mana kɛ cogo o cogo a bɛ se ka kuranɛ tigi bɛ se ka kuranɛ ka dalilu ye ma dalla qawmun illa ala tabiin minnu ye sɛnɛ ali seyidu suya k'a faga o y'a kɛ ni kuranɛ nasi de o tɛ mɔgɔ kɔnɔ bɔ lakin a k'a sɔrɔ don o de y'a fɔ k'a fɔ nin de ye nin ye n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko itiba'u salafi salih batuli olu o ye min faamu kuranɛ na a y'a min faamu cogo min na a ka to la n'i nana ka na ko kura wɛrɛ don a kɔnɔ parti o parti bɛ na fo ka taa diɲɛ wuli a bɛ kuranɛ de kɛ a ta ye ala kɛra don m'olu tɛ fɔ e bɛ fɛn o fɛn fɔ sisan dalilu si t'o la ala kɛra ka kuma o na sallallahu alaihi wa sallam o la kɛra dun de nana ka kuranɛ ta ɲɛnabɔ a ɲɛ o islami ninnu olu ka kuma cogo la u bɛ mandugu fɛn min karinen don ni man ka fɛn fɔ a kɛba a toba ma u b'o kɛ wajibi ye mandugu bɛ kɛ wajibi ye u bolo n'i y'u ka kuma fɛn o fɛn lajɛ k'a lamɛn i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ fɔ ka se yɔrɔ dɔ la laysa wajiban lakinnahu mandugun o misali caman b'an bolo yan misali sisan komi e kɔni yɔrɔ minnu fɔ tan nɔ e yɛrɛ a mɛnna dɔnnibaa ninnu de la k'a fɔ ko ni nin kɛra tan a bɛ kɛ tan nɔ bon sisan olu bɛ a wajibiya mɔgɔw ka cogo di k'a sɔrɔ ma minnu fɔlɔfɔlɔ y'a fɔ dɔnnibaa minnu y'a fɔ k'a sɔrɔ ma segin ka tulu ka kuma ma sababu jumɛn nana n'o ye n'olu b'a ta yɔrɔ kelen ka hakilila kan. dayiman ko fila de don karamɔgɔya b'a dɔw la u m'a kalan k'a fɔ nin ye nin ye a dɔw fana fɛn ko b'a la parce que mɔgɔ mɔgɔ y'i ka silamɛya dilan ka saratu dilan i yɛrɛ fɛ i b'a fɛ ka jama ɲini ka fara i kan bon darabow fɛ mɔgɔ t'anw bolo ɲɛmɔgɔ t'anw na donc olu mana min fɔ komi ala yɛrɛ y'a kɛ o wari min b'an don k'an kɛ fɛn ye o tɛ bɛɛ bolo o de y'a nɔgɔya ta n'o de farafinna ta tun bɛ juguya dɛ n'a tun fɔra darabu jamana bɛɛ k'i ni yɔrɔ bɔ farafinna a tun bɛ gɔn kosɛbɛ bon min b'o kɛ n'i ye silamɛya kɛ idéologie ye bon n'i ye silamɛya kɛ idéologie ye i bɛ taa fɛn dɔ kɛ wajibi ye ka sɔrɔ wajibi tɛ parce que o bɛ ka hakilila jira a misali la sisan ne ko ka fini surunya hakɛ de b'a la et puis saratu fana b'a la laadako fana b'a la fini ko laadako de b'a la sani sariya ko ka don a la i bɛ kuma dɔ mɛn o kɔrɔ de nin ye wajibi yɛrɛ de ye nin kibaruya bɛ ye karisa ka silamɛya nagasi wala a b'a bɔ a la yɛrɛ o misaliw ka ca n bolo a ko fayaj'aluna al-manduba fi maqami al-wajib ويحولون المكروه إلى حرام مكروه وبك حرام يعني أولوك السلا كتابو لا كوفلا دبي واجبي أن حرام ما كنا إتا يفيوكم مندوبو بولوفة فمن كمن واجبته نيما كفنت فيما وتولوشو فما في هذا اللي بكري على كرايك صلى الله عليه وسلم ala kɛra min kɛ ni mɔgɔ min m'o kɛ i tɛ silamɛ ye
yan mandugu ka fo a kiti duri ne faka so de kono a wolu fo te to ni a famere sa e ga fo jogo na sa kiti duru e ni sharia ka malo ngolu fe slalo waji do tongo fana no fana makruhe o be fana haramu na ni ala nyanima no to be o dobe se kafriyama fochu ba ni ya fochu ala kala ne fo ibanoma ni dum bana ala kala tama ayo mombe kafare be wa islamiyuna be bitaji fambe wa yubayyquna masahah al-mubah ma annahu huwa al-asl mubah de fen dagale kubo ukuru kosobe ko damadoni ndi kaso le sultugo fe an kalambo fe an ala qur'ana yemin fo wa mubahu de ferre me kuju parce que ala haram ko di jati ay haram ko di jati ako hilla lakum ma wara min benin kofe ala yo dagay o de ka chama yemin fo de ka cha min ko hore gacha aha min mafo o de ka cha yan al mubahu wasi'un jiddan mubahu wa ferre no katme ton no bela jirenga ngane ko chuwame yani kan fa yali ka siga kuma famu mabunum be fo bi jeka dawla me iba don yali yesi bas bi se ka document mun konna ka fo kiti min be fo ni tigira bawma ka damu ba hoka ka damma mandugu ka fen daga renka yali ab isharaki do wala sharaki ita famu fo ne tlanu non laje ka kuma ulame wa famu hakilla wara de donana parce que be ko la kadai yere ka choya de ka woni islam ju jama kulu chamai ni majayati wase de sesa amana fononko ambe sekata mima wala ne mana kiti min fo akiti be yamfe mana fa daga lendo adaga be ya ni ngwa haramulendo aharamulen biya atifa fana ka fo kuma jele na kaso nasiti prana na wala nasiti ala karabulu sallallahu alaihi wasallam kashinga fo haramudo ntiko ke lanko yubayyquna masahah al-mubah wa mubahu kurun kusubeko ke kodara dama doni sa toshi tedara kaso sharaduna ala de ninke baye yan utmana fo dolbo shirana haramu file fo ambulo chugo minani don watun tafut puisque ni ko haramu dutta wode ala ya haram ni ko abaddara ala ya daga yan al muhallilu ala de don wal muharrimu ala kilingedo mo woro tisiga ke wotma ne ye fenfo ni ma do ka kalana kiti e fami a fotugo te ka fo haramu do wala fot a kechugo te ka fo halalado fotugo de bola kajira e refe nin ko mbeta wala hadira kitabula ibaye muatala amma malik bafo ko nin de karne be kanama abafo nin ko la yorojibuni wanen kuma hakilla warbe na bulu mintin ya wala nyon don ba bebo fo kaccan don mo fokita wala me katigen kanke senka ka fa daga lendo kaso al mahall huwa Allah subhanahu wa ta'ala wala katigen kanke ka fa haram lendo ka fo ala dun de haram ba o tibulu yana odla urutun tafo abada femma ni ngara naso nasiti ko singa fo daga lendo fentala dale wala ka fo haram lendo fentala folo otun teke kalambe wati mina mota ka abada be shakoro yande be tikasla madlasa mimman frangonga otunganga ke amesri kata yoroma wafa marjaya wafa mo nafa amesri kata qur'ana ma be ba fa amesri kata qur'ana kuma demande ko ngaci oticiyan puisque beta be qur'ana kono hali sinini parti qur'ana na be qur'ana yoro do ko yatay ema dongo do qur'ana bowa joni qur'ana nakare ne qur'ana nakare tina mo soro fika fode kwa bala me e ka fasando ka yere ni ngasa yala e ka fasani don wa jume ya fasanti wono don wa sorra o de marjaya o fana ka soro watila ala kara sirara mu'minu sallallahu alaihi wasallam
ni ɲumanya ye a k'a sɔrɔ salafu salihu mɔgɔ dɔ de y'a fɔ tan e b'o ko hali n'olu fɛn wɔɔrɔ sa i mana min ta o la o y'i ka tiɲɛ awa n'olu tɛ a k'a sɔrɔ dɔnnibaa don parce que ala kɛra sira ni olu ye al ulama warasatul anbiya nka ni mɔgɔ y'a fɔ ni si t'a bolo a ye ni dɔn o de fɔ o tuma a bɛ komi o silamɛ gurupu caman caman ye fɛn min y'u fara ɲɔgɔn kan o ye sariya yɛrɛ kalan dɔnbali ye i b'a sɔrɔ e bɛ nin gurupu in na an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko dɔ la e nin fana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko dɔ la e nin fana bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ la komi ne n'a bɛɛ bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na nka min b'an fara ɲɔgɔn kan o ye de ye sariya dɔnbali ye ne t'a dɔn e t'a dɔn nin t'a dɔn nin t'a dɔn an bɛɛ bɛ taa an bala yɔrɔ dɔ de la k'o de y'a ye u b'a fɔ de ma jahalul mushtarak ani filibantiya min kasrun mushtarak de ye an bɛɛ fililen bɛ yani an si tɛ sariya kalan dɔn i m'a faamu e ka islamisme nana diɲɛ kɔnɔ bani u makari b'i minɛ wallahi u makari b'i minɛ kamalenkɔrɔ bɛ tile kɔrɔ i bɛ kungo kɔnɔ ni sabara girinma ninnu b'i la ni fini girinma ninnu b'i la marifa min yɛrɛ bolo i bolo o ye duni ye kɛlɛ bɛ kɛ mun kama jundullah jayshul islam jundur rahman faylaqur rahman a tɛ se ka ban jamana kelen na i bɛ mɔgɔ gurupu 10 sɔrɔ yen o gurupu 10 n'a sɔrɔ an ka silamɛya ye kelen ye a sɔrɔ la wa wa an ko an bɛ jɛ ka min kɛlɛ n'o kɛlɛla an yɛrɛ dama de bɛ na ɲɔgɔn kɛlɛ e b'i ka dalilu bɔ yɔrɔ min ne bɛ n ka dalilu bɔ yen o bɛ kɛ wa o bɛ se ka kɛ o de ye jahalul mushtaraku ye qasimul mushtaraku min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an si t'a dɔn bɛɛ kelen bɛ ka sariya yɛrɛ dɔnni yɛrɛ to yen ka taa don i hakilila la bon o hakilila min n'o bɛ sen na awa gurupu dɔw fana y'o ta k'o kɛ nafolo ɲiniko ye ka o don i da f'i k'olu fɔ ka fɔ o de ye silamɛya ye mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ko kama bi o tɛ silamɛya ye o ye hakilila wɛrɛ dɔ de ye o de la an ko siɲɛ tɛmɛnen na ko an kan ka hakili sɔrɔ ten an k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ko filɛ cogo min na nin a bɛ to ten madhabi ko in tɛ se ka bɔ yen madhabi naani in fana duurunan tɛ se ka fara kan kuranna fana mɔgɔ si tɛ se k'a dɔn bi ka tɛmɛ a tigiw kan olu tɛmɛna ka ban donc olu ye fɛn o fɛn fɔ o bɛɛ sɛbɛnnen don u ye min fɔ hadisa ko la o bɛɛ sɛbɛnnen don mais n'i y'a jateminɛ sisan olu bɛ kuranna fasani cogo dɔ la i b'a sɔrɔ a tɛ kitabu sanfɛtaw kɔnɔ u bɛ hadisa dɔ fasani cogo dɔ la i b'a sɔrɔ a tɛ yen o b'a sɔrɔ hadisa dɔ u b'a fɔ a lafulen don k'a sɔrɔ fɔlɔmɔgɔ ninnu y'a saha hakilila dɔ kama u bɛ hadisa dɔ u b'a fɔ ko sahalen don ka tɛmɛ fɔlɔmɔgɔ ninnu kan n y'o misali fɔ i ye yan n'an tun bɛ fatiha kalan na alimami n'a bɛ sali mɔgɔw ye alimami kɔmɔgɔ ka fatiha kalan wala kana kalan n y'a fɔ a ye ibn Taymiyyah ta ka kitabu la al-fatawa a ko alimami mana kɛ sali ni mɔgɔ ye ko ala kɛra ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam man salla ma'a al-imam fa qira'atu al-imam qira'atun lahu wa min mana sali ka fara alimami ka kalan yi ka kalan ye o tuma kana kalan ale yɛrɛ y'a sɛbɛ kuma in diya la ko hali ni tɛ alimami ka kalankan mɛn i bɛ ŋunuŋunukan de mɛn i ka to alimami nɔfɛ i kana kalan ko ala kɛra tun bɛ jɔli min kɛ sali la ko a jɔli ye jɔli 2 ye min sahalen don n'a tun bɛna Allahu akbar kɛ a m'a fɔ Allahu akbar a bɛ jɔ dɔɔnin san'a ka kalan daminɛ n'a ye sauran kalan a bɛ jɔ dɔɔnin o ye ka ninakili sigi san'a ka ruku ye a ko nin jɔko 2 de tun bɛ yen a ko dɔw ye jɔko 3nan fɔ nka o ma saha nin jɔko 2 in de sahalen don a ko nin si kɛkun fana tɛ kitabu si tɛ k'a fɔ ko nin kɛkun de ye ko ale alimami ko mɔgɔw ka fatiha kalan kuma jɛlen don a ko mɔgɔ si tɛ k'a fɔ ko sakita de don sakita ye daden kunkurunin sakita latifa ko sukutu tɛ sakita latifa dadenin don ko a tɛ se ka kɛ fatiha bɛ kalan abada ko tuma n'an ye fatiha kalan kɛ wajibi ye alimami ko mɔgɔw kan a bɛ kɛ wajibi ye alimami kan a ka jɔ yala a ka kalan jɔn bɛ se k'o dalilu fana jira
ala kira tumbe sakta minge sallallahu alaihi wasallam ufle ko de yelema ko ga sakta su ko ne alfata kala kika joko alme ko mo ka fata ne misru be shina tanna yeddo fana ubakala hal alman bika kala hal alman bika kala ibn taymiyah ko mo men mboke ya qura alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun ku yu ayasu kono qur'ana bika kala ibe sallo tisallo ikalla mede ko de fora yan otma minum be salla ni minum tisalla beka ka madama ne alman bika kala ki kana ko re kala ni ko re kala ye fen fusamanti tre kana duma take ko fa ansitu de fora otma ko ansitu min fora fatha ne soran beka kona ka fi be fatha bo soran na ula ka ko fatha kala ne wajibi beka ko tuma ako kala hanne alman be kala ko oti momofo bimtamina nga sesan kitabu qur'an ndo be luko ko ba kala ko hanne alman be kala ki ba kala ko bara alaka ko sallallahu alaihi wasallam ma la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab afrika kodo tako ke kodo e kasote la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab salte mo ni ma fatiha kala est ce que ayara kan kilen de fo ayara kan fla de fo ayara kan sabale fo woni mo gom nya kala ayara kan kilen yerla ima kala ma ha ne almami ya kala fana note muna nin na almami soro ko ila ye fata ye arakan soro e masoro ya soro ni wajibi tundo eka ya soro wa kala donc abeyile mana be tara la bujamando ka pardon di video kasarita fo ale fana fe a jollo me kana fle nda kusu madmalasu ka jike nuna pale ko ne ma ko ay ko ni bebe keni kilendi ko ba bla ke bara e be kala salita fana ne ani bi bolo famin kede ko de be ni be ke nyon fe ni tabi bulo ale fe abaka ka ne fana fe o ende biso yanga kitabu kala juri nye bosul mollo ibna de kala sokro kala sali talabi bo odila fuyi nyana bolente bonni ko akad dalujira ashika dalujiri la ko ambe ka minu njira kitabu ko no ka bo nyona jira bo lu sebe nendo na le tay masbe hakilla do ya takada kodoka ka faraka bo otma anna fa mo fana berajile mbakete ako nidna nikiti non dombalea a fiye boyana kuju ka fo shara kiti durude shara res ka fo islama res sama sen kira dure chugumina ala ka kiti min blene meni mukallafi akira durude wajibun wa mandubun wa makruhun wa muharramun wa jaizun worona tifana otmane har man de islam na e baro barake iballa yeni durina juwendu woni sifanati hakilla ko ni khitabu at-taklif khitabu junga khitabu do ala khitabu do ala min fodi de yana otman ni fen fon ni kilena ko ni abiko mo dallu de bi bulo ala kula ka fodi ni ko ni wajibi akaso wajibi do ma flanye fe chama be we mandubu yumdah fa'iluhu wala yudhammu tarikuhu afkeba betanu ngaminya tui utilagushi angal lagushi lu lajake abeke wajibi de no fewa ajana na wajibi ko rewo mosin no wajibi ko la wo mandubu ko fisna be yori mandubu wala masailul khilaf de doke kada dalu doka do fana atake kada dalu doka o misalu bangay mo mana soma sali ay kunutu kala dalu be moy makunutu kala afana be yana utma ala sallallahu alaihi wasallam mo minu yayi abe kunutu kala wulu yo o mine minu yayi ate kunutu kala wulu yo o mine o yo ko banay po seno be amoluke amafukake ayuke mo yake masenfo comme ni fitri wulila fitri man fitri salmana wule
ka arkan fa sali sani iqama kake abe kitabu village nan kwaya yi ani ama moya mornaye amu frafana ama fu ukana ukake kada akana na tamin kake farai wa mishdu la bi ufar la matewa fo almamba fo wuli kake ala kala de kotema akara moya morne febi e moya mornaye ya nati ko ne ko wuli kake na make ati fendo ki dusuna wa o mo ngol mislu ko no ta do ka ho islama kuma saliko ko na kuma bana kuma shiti gyan kono tu funan ayo ka filbanta ko anan tan ni dum ko de kamana ala kala jigana no ka bo san fe domina kana ka nyana ma to ke abika mo kalona abes ale de be salni mo yo fo sali dama do mi ni abana no na hasa sali ko be ke drama akoro re mu baratena e fimbe dina mi nan ta dina chukudo ite tiwara be stisira kala ni ala kare re sallallahu alaihi wasallam dan ni kiti emiye kaf kiti duri be la jelen tora sisan kono kumona flagayo ni wajibi uta do ala kare sallallahu alaihi wasallam e fen chamanke unyin nente mo fe ni wajibi ni harame na jarila abedda no ta be ke flanga fo ya wo yali mo ko shikad o fere wala skosre mo be fongo ya wala jamani ka ko kote ka mo manam fongo nga kodo kala fali tumbala folo fali yere tumbala parce que va focuser akrata no wa foko na ngule wo yali o kashika nya kosobe we nan ni fendo ko aqida ko min be har madini alache bo an fe sani islamatu ma afana akurle na tumina don mo tumia watimina me dalne me kitabu qur'an mumma kitango kitabu qur'an ulde islamai kitabu yo qur'an be korede bo etun dane be har madin be mi fo adala abana na har madin ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah islamadu ajuli keri ka harame akan naflo keri ka harame amma ko tuchene keri ka harame nin libe ulula me kitabu min ndo bi asa islamisme indane islamiyu kitabu ta alela bo uluna sa la ilaha illallah muhammadur rasulullah uti mo goddo islamana ko be shekana waqidu be a tienvion be bo tienvion no hakilla ko dido mo shite mo sigundo do atika fendo daga alay mi haramu ya wala kafiru kan ko kayro katam islamu ka wala ala jugu wa kano konya mo shito do ala kira fana mo ke mo shita la ilaha illallah fo di shasi ina no koy islamu mindo ka fo beddo islamana ni afoli fana ni dona ka ba to beddo alama je makeno fana kaso usama grake sala ne ay mo ko fa la ilaha illallah fo len ko fe ala kira min fay wodon ko aqataltahu ba'da ma qala ya isuna ka fa la ilaha illallah fo len ko fe wa ni febbe yele manata ko islamu ka tlaga nyeso ko do la tun ko so toli ala ko wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum ala fonongo tafshalu odi abe fasan wa tadhhabu rihukum abarka beba foite nambe bebina beko onka mo mina ni diskuni ala kala dun ko sallallahu alaihi wasallam lam ubu asli unqiba an qulubi das wana uchi ka fonga mo diskun faraka do min bala yemi mbangata o yene tay atobe ni alace wala kala dun ka bolo la sallallahu alaihi wasallam alay munafiqin min fay kullu munafiqi afatulin ko fe sidna umar ko ala kala sallallahu alaihi wasallam ala tube munafiqu fay ngasisa ati bolole otuma mo te munafiqu do mi mana min banga kene ma ambi milano atobi na alace wode kanga ke anka kuma bi mi wonna la ilaha illallah nyige be taya ninti do ala fika kata ninti do ala kifika kata ninti do ala fika kata yalin kase kan nyona bo islamana e mo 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 bo islamana
la ilaha illallah muhammadur rasulullah folen kufre ni junubu do ina ala banyo so لا يكفر أحد بذنب من أهل القبلة ولا يكفر أحد ببدعة من أهل القبلة قبلة دون كده مين كلا إله الله صلى مشرك ككفر كوي بدعوك أنت لو صار دمروا أبو ككفر أشوف موه كفر أبرني جربوده يعني هذا اعتقاد أهل السنة والجماعة ولا ولو كتاب من بنسبة وتجرب أهل السنة والجماعة من لاسلير يعني سبب بيت نوي وتولتون بس يقولوا بلا يرتجما نكون كويو بلا يرد بلا لمبة أنف يرد من كشة حكمنا يبصق مسألة كما الشبع على نيموتاسلا أكما بدأ من الناس ما فهموا ولا ني akida na islama feno na ko akida ko folo atumbe tafiru ala klibantia we be ala man kutude kala ala nin kaka nin tsika fo ala ma nin te jugoy ala hakela nin te jugoy ala hakela o femin tu nat me donti utma fo tafiru bo samin na ko ya akida o ko me wora de dusunyi est-ce que mon be hakila ila ila Allah foka damunka ya fo yani akoremu ya fo fona eske nintibulo ya fo na eske te kafuru kanu ya fo yite shara kafuru ni luwa minun na eske o buyan tibulo kateme jonu men ndo wala bo min tanka kunkwe andana o franka kunkoka kasro ala mo yina afifi wala ni sama famo belajelen dun kera wa betay yeretay bey kaslama adla is besago bi tala yemi sirjo kadda odeka itay kafo yamanu be serekta wo shita kaddo misru kono nu janantena hal qur'ana kalan koy akasro abe ube qur'ana kalan mi odeka ke nawma ke abe boy ay jamando we qur'ana be takabo misru kono ko bari abe kalambulu binga uluga kalambulu te bon sisan abe na ke almamayir fana am fana fe am fana be ga shasi chamando ala min ni magoro to dona bi ko qur'ana kalambulu no fana beddo na ko chamana am fe kasro o dalu be somi wasi se ko dalu so yana utma kuma kore min ka fara kran islam min nana sallallahu alaihi wasallam ani min bora makan katan madina aya kan yana ma yake minka ale da shari'at ki ale da blai akalla kare ani ale mana min fo fona ale ya afoka jiya ka fo ma yam to ko anel hawa atani dum fo yana o shari'a islamayen de kiki duri kuma min be alaka kuma min be nadlu ne men mukallaf ka bare al khitab at taklifi o de duri na klient ka black len nona ne klem la klen nona akun ko kabo parce que avec mi yere bla ala nona ka fendo wala kama sharia kula ni be hali bagabari ke masala ne mo do sa be dubni ke ni anumay ay jodo fo yan wala mais est ce que be sika fo ay ala kra ko sallallahu alaihi wasallam ay dubni ke ni akini molode e yakini numay ya ala kra susu ala ko shetana be dumne kini numay abe milan noy ko ni ala kra soso ita ala kra hambanto so ni ibora slamana obi fo automatiquement at halati dugula wodon man kamino be ambulo masailun nunna nin dombalado mo sisi daga dobla yoro ni alama min blay ala kama min blay sallallahu ne fenki wajibi ka so wajibi te ne fega harame ka so haramote sangu ka fendo ke kafriya ka so kafriyate ala kra ko sallallahu alaihi wasallam marra musliman bil kufri babi mo man islamak kiruni aw kafri wa sagira erde bikay wafode idkhalu alfin fil islam khata ka filika mubakrin jat islamay ka so islamote ko de kan no ika islama kilembo islamana ima famu bonin de bala ni ayilmana abe yelma islamu de pirala am ganga min fo kafri rola kafruye ka do harma dundu
ala ko wabulu da'wati nabi sallallahu alaihi wasallam wa ka mukallafi ka so ala ka wuli lisira umma yana islama be kun ko de sisa ka islama ya fo ka fo chunya ala musa ni fir'auna cikata haruna fir'auna ma ala musa ni haruna cikata fir'auna ma أنا كفر أنا على كو موسى هارون فقولا له قولا لينا أكمن نون دفاي لعله يتذكر لعل أبنا تشي أو يخشى كمن نون دفاي فرعون ما وابنا كو بنيامين يونسا في مندوب دوك يوك واجبي مندوب دوك يوك أبي بلماشي مندوب دوك أبي فروسا mandubu da ke abiski mai hakacci mandubu da ke hali aktivis salen kofes hakim la haqqul muslim ala al muslim shitala atoko di ni ya bon mandubu yana jon ya foye ka fadi saka bula ite kitabu shi suramin babula ima kuma infamu ha ni ngalbe wa ojo ni belawo min b'a bɔ sariya ka kuma na sariya y'a fɔ cogo min na k'a tila duuru ye komi na fiya fɔ cogo min na an kɔni b'a dɔn ni i y'a jateminɛ o labatobaliya a bɛ fiɲɛ min se silamɛw jogo ma ani a bɛ conséquence min se an yɛrɛ dama ma n'an b'o da ɲɔgɔn kan mais o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ est ce que tilatilali an yɛrɛ ne ka hakilila dɔ wa ou bien yahudiya ni nazaraw de fana sen bɛ ko in na k'an bila ɲɔgɔn na yahudiya ni nasaraw ye nin baara de kɛ olu sigira kama k'a lajɛ silamɛw bɛ den caman wolo silamɛw ka dugukolo nafolo diɲɛ nafolo t'olu de ye san k'a lajɛ an ka ko dɔ kɛ an tɛ se ka silamɛya yɛrɛ kɛlɛ an tɔgɔ tɛ diya o tuma na an ka yɔrɔw bɛ olu sigira kama ka sɛbɛn san joli bi k'a baara kɛ u b'a baara sun tile an k'a lajɛ an ka mazhabi ko in yɛrɛ kɛ gurupuw ye yani ka mazhabi kelen kelen bɛ ka muaskar ye de i bɛ taa i ka sɔrɔsiw lasɔrɔ yɔrɔ min na fɔlɔ e ta bɛ yɔrɔ dɔ nin ta bɛ yɔrɔ nin ta dɔ ka mazhabi ko kɛci donc an k'an ka kɛlɛ min kɛ silamɛya yɛrɛ ye k'o tunu ka bɔ yen donc min bɛ mazhabi min na min bɛ hakilila min na bon minnu fana banna mazhabi ma kana n'o fana ye kɔfɛ tun k'a fɔ mazhabi dama tun bɛ kɛlɛ la an gagnera nka komi o nɔgɔyara sisan wala ni sanu ka nɔgɔya an k'a lajɛ kura de kana pour que k'a faamu k'a fɔ silamɛya b'an bolo cogoya min na ka da ko kɛcogoyaw kan i bɛ se k'a fɔ kura dɔ ka da o de kan an kɔni bɛ sali alhamdulillah an bɛ sun mais faamuya dɔw bɛ yen ala kɛra bɛ bɔ makan kana mali na o faamuya ninnu tun tɛ yen o tun tɛ fɛn o fɛn na mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ma silamɛ kura foyi t'o la komi an filɛ ka min fɔ nin ye ka kitiw bɛɛ bɔ ka kɛ kelen ye ka haramu ka makruh bɛɛ kɛ haramu ye ka haramu bɛɛ kɛ kafiri ye ka mandugu bɛɛ kɛ wajibi ye an ko de awa bi fɛn o fɛn fana ni ala kɛra y'o kɛ sallallahu alaihi wasallam k'o kɛ bɛɛ ta ye a ye misiri ye i b'a fɔ ni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ni rakatul fajr kɛ a b'i da dɔɔnin n k'i da dɔɔnin n ko misiri dɔw dɔnni ma misiri dɔw tun b'a kɛ mali la k'i da dɔɔnin ko ala kɛra tun b'a kɛ komi ni ala kɛra bɛ si a ɲɛna a b'a ka tahajudi kɛ ni sɔra minnu ye sɔranjɛnw de don n'o tigi ma sunɔgɔ su tɛ kɔnɔ n'a ye rakatul fajr kɛ a b'i lasama dɔɔnin min kɛ k'i yɛrɛ lafiya dɛ o fana farala sunnaw kan misiri dɔw la waati dɔ la n y'a tigila mɔgɔw ye jalsatul istiraha ko sigili lafiɲɛbɔ sigili bɛɛ b'a dɔn ni ye arakan kelen kɛ i tɛ sigi i bɛ wuli ka na ni arakan filanan ye mais n taara misiri la Amérique olu tun bɛ sigi a bɛɛ lajɛlen na ne ko nin ye jumɛn ye ko jalsatul istiraha don ka kitabu yɛrɛ dilan a kama k'a b'a wajibiya e ni ala cɛ mɔgɔ min n'an bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ sali ko fɔ tun halisa ka ko dɔ fɔ k'i b'o kɛ wajibi fana sɔrɔ e fana nana taa e fana taara sanfɛ ko kura ye dɛ ka sali wɛrɛ d'i ma ka na n'a ye o tuma ni arakan kelen sali
ikasigi iga arkan fila sali o itamanjɛ sigi imana saba sali ikasigi ko o israha koro yɛrɛ de lafiɲɛ bɔ i jɔra ka mɛn i lafiɲɛ bɔ a bɛ daga nafila la nka nin ye farida de ye cogo de ye nin ye sallu kama ra'aytumuni usalli o de ye nin ye e bɛ t'o kɛ ko wɛrɛ ani kow ka ca n'an kɔni y'a dan min fɔra silamɛya na min fɔra an bɛ ala ta kɛ an bɛ ala kira ta kɛ sallallahu alaihi wasallam an bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan o don ala kira ni silamɛya min fana nana Madina n'i y'a lajɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ye silamɛ dɔ de ye silamɛ ɲɛmɔgɔ tɛ sanfɛ a tɛ mɔgɔ tɔw sanfɛ Abubakar b'a fɔ ayiwa hunalika man huwa khairu minhu wa huwa man huwa Sayyidina Abubakar b'a fɔ mɔgɔ bɛ aw la min ka ɲi ne nka Sayyidina Abubakar fana ye Sayyidina Abubakar de bɛɛ b'o dɔn وأقول ولأجل ذلك يطلب من صاحب العصمة بعد صاحبها رسول الله صلى الله عليه وسلم أيوة أن يعني أي الجماعة أن تكون رقيبا عليه فهو ليس بمعصوم ولا يدعي أنه أعرف بغيره بحكم الله ولا أن هذه المعرفة المدعاة هي ما يؤهله لحكم الجماعة والقيام بأمورها يعني منهم بدينا كوني يكو كيكلي وفرانك فرسدوه لا ينقبل حكتالا أمور الدين وشؤون الدنيا وما دونك بنونا كسروا يريو باكا مغشيكي جينا شؤون الدنيا نجين كولا نيتيكا فندوكي على كراكا توتي فمنا مبابي مؤمن الله تيين يتادلو فندولا كو على كراموكي كفو شريا كوتي sara ko de ala karan na ni ni dono kono mi fon fe ni ma do kono o te sara ko yo e ko na ma sisan ndem flenye abe sran shufe a ci suka sumo abe golwa ka wurin ko ma azu ko si kala kungolo la shin saba azu ko si ko na shin ka fo abe shetanage na ne ba juna ya fone ko e ka kala shin saba ulu be don ko ati bi shin go frashara ko ka ko hadisa jumɛn bɔ a la i bɛ aspirin min ta hadisa jumɛn bɛ yen hali o bɛɛ kɛlen o i bɛ taa pikiri min kɛ tubabu fɛ i bɛ taa jolisa minnu kɛ hadisa jumɛn b'o la o de hali shi'unu dunya bon o tuma an yɛrɛ ka fɛn dɔw de bɛ yen u y'o don o la masalan dɔ kana walaha sɛbɛn ne na i ka so o ye diɲɛ ko de ye hali ni kuranna bɛ sɛbɛn walaha la numu de ye walaha dilan i m'a faamu dɔw de ye daba dilan dɔ de ye dabɔra dilan dɔ de ye kalimu dilan hali shi'unu dunya ya ne y'o sɛbɛnɛ ye kaban n'a ye fɛn o fɛn sɛbɛn o la a ye ala kira sɔsɔ ala kira sɔsɔli bɛ min ye ala kira de tun bɛ walaha dilan wa a ma dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bon a dɔnbaliya ka bɔ ɲɔgɔn na o de ye bida ko kuma caya kojugu bon a dun kuma tɛ se ka fɔ ka ban f'i k'a fɔ de ko kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi an-nar i b'a fɛ ka mun fɔ a tigi bɛ tasuma na o ye silamɛ ka kuma de ye bida jumɛn don o ma dɔn i b'a faamu bon ala ninnu tɛ sariya kuma ye n'i ye kitabu lajɛ Ghazali Al-Imam Ghazali n'i y'a dɔn kalanbaa don a ɲɔgɔnna man ca mais mɔgɔw bilala la parce que ni parti ko nana ka ban mɔgɔ si tɛ si fɛ tun wallahi mɔgɔ si tɛ si fɛ i y'a dɔn jamana ninnu kɔnɔ ka mɔgɔ kelen ka sɔrɔ an na dɔ ko ne ma arabu don ko yali an ka dɔnniba kɔrɔ ko mun na an tɛ se an ka kalanbaw n'an ka misiriw tɔgɔ da la n ko n'i y'o kɛ dɔw tɛ hali sala kɔnɔ ko ye mun nɔ ye n ko aw nɔ dɔn a bɛ se k'o jaabi de olu dɔ dɔn ne ye mɔgɔ ye a tɔgɔ dalen bɛ min na ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ ale tɔma y'o ye ko a y'o tigi haram ko a tigi yafa o tigi ma munna o tigi ye ale fɛ o tɛ silamɛ ye mɔgɔ salen ko ka mɛn i tɔgɔ dara la tɔgɔ in dun fana ala kɛra tɔgɔ wujudu ye
komi ni an b'a fɔ kasa tɔgɔ dalen bɛ kasa dalen la ko mɔgɔ min mana n y'a ye a ye kɛlɛ k'a la fo ka se ko mɔgɔ kana fɔ a ma parce que n'o fɔra la taziru waziratun wizra ukhra i m'o nkalon tigɛ wa mɔgɔ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka junumu kɛ i y'o tiɲɛ tigɛ i y'o nkalon tigɛ voilà o tuma ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kan dɔ ma fisa dɔ ye a se na Abubakar ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ aw la min ka fisa ne ne tɛ Isma ne tanganen tɛ ka fɔ n tɛ junumu ko Isma ye min ta ye o ye Alakira sallallahu alaihi wa sallam n'o bɔra ye silamɛ jama kulu de tɛ fili ka fɛn dɔ kɛ bon o fana ma faamu jamaatu de fɔra o tuma n'a fɔra ne ni n ka sahibaw bɛ min kan an bɛ segin o kan o ye halisa jama bɛ fan min fɛ o tɛ k'a fɔ e masalan ani kɔrɔkɛ yen fɛ ani karamɔgɔ yen fɛ ani karisalakaw ka alimami ani ko o tɛ dɔnnibaaw ko de ni diɲɛ bɛ wuli a b'a sɔrɔ yɛlɛmani kɛra nka alfirqatu najiyatu jama kisilen o ye ne ni n ka sahibaw bɛ min kan bi silamɛ bɛ b'o de kan fɔlɔ n'a ma tiɲɛ o masalan an bɛ se k'a fɔ Mali silamɛ bɛ b'o de kan firqatu najiyatu mais n'i y'a kɛ mankutu kelen ye i ma tiɲɛ fɔ Alakira ma f'i ye o a ko ne ni n ka sahibaw bɛ min kan an filɛ ka min fɔ nin ye Alakira n'a ka sahibaw tun t'o de kan wa k'a fɔ hukumu shar'i ye tila 5 de ne y'a kɛ 2 ye dɔrɔn o ye Alakira n'o ta bon kitabu bɛɛ lajɛlen ko k'a fɔ a tɛ k'a fɔ jamakulu don a ye ɲɔgɔn sɔrɔ du kelen kɔnɔ wala a ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kelen kɔnɔ o tɛ dɛ yaani diɲɛ bɛ wuli ka mɔgɔ sɛbɛ to yen dɔ bɛ Mopti o bɛ se ka kɛ dɔ bɛ Segu dɔ bɛ Marakala dɔ bɛ Bamakɔ yan dɔ bɛ Tigankɔrɛ dɔ bɛ Zantigila dɔ bɛ Kaye dɔ bɛ Kati a tɛ diɲɛ tɛ wuli ka fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ wuli mɔgɔ ɲumanw kan nka o tɛ gurufu ye o sabu olu mɔgɔ kelen kelen minnu mana fara ɲɔgɔn kan n'olu bɛ tiɲɛ kan n'u ma yɛlɛma o de ye ta'ifatun min ummati nka k'a fɔ de k'i yɛrɛ nɛgɛ ko kalanyɔrɔ kelen de ko don wala jamana kelen de ko don i ye nkalon tigɛ wallahi walima ka kɛ yɛrɛ kelen o de don ni a kɔni yɛrɛ kelen ko don sa ani mɔgɔ min mana ja wa bi hadha al-ma'na ni maana in fana k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔw dɔ ye Sayyidina Umar fana y'o de fɔ Umar ibn Khattab aka sigila aka khutba la ko ya ma'ashara al-muslimin ماذا تقولون لو ملت براسي إلى الدنيا يلا أبي ممكننا ننجينا كتاجين في كراجين دين نقبرك بجين دين ناي إني لا أخاف أن أخطئ فلا يردني أحد منكم تعظيما لي كوني بسرندي أيوة من الشيء مو كان صور من بين فلتلي من بنتلي تسرى أن أخطئ فلا يردني أحد منكم تعظيما لي إن أحسنت فأعينوني وإن أسأت فقوبوني ni nyumanke ayendeme ni nyumanke ayendeme ni filla ayendle sena Ali fana bo kele fo Ali fana ko radiyallahu anhu muwajjihan al khitab li ashabihi ay abakuma yeshi akaji nyo minun tumondo fe ako aywa ولا تتقوا من مقالة بحق أكنا شرانية كفابش يكما فني سيدنا علي ركمالو سيدنا علي بن فون ونيكو على كرنا كسيبو من نبدي بقول لكوي فمو كسوكي كفين فوي كجناي mo mi wula misri kono ka sena umaru soso kuma dola ka tasawati muso korwado sena umaru ko ako ne filla muso intle akele ka fa be furfen dantige ka fa mo kana timo ko kosbeke asabat imra'atun wa akhsa umar atlaka fa la khayra fikum ila lam taqulun aw ba aw yafi ay kwam bi ay nyamoy la khayra fikum ila bani herati awna nam suka cin foye nay cin foye herati ala naman me oton ola kishifana herati ala namo fana ke ninde islam ayo
nete ye hakili ko tara kan daga bo be hanga do slama yere mire nimbe de bala na fora ne ka sebo be minka o te kuma fitini do yoke ko fla sabata an ka fara ako fala takufu amma qalatin bihaqqin aw mashuratin inni lasu fi nafsi bifawq an ukhta akana sranye ka fa ka chinfo akan tle ko wal ne refe nete mo min te fili masoma ani te fili baliya sanfɛ wala amanu dalika min fi'li te da o fana ka fɔ ne bɛ se ka baara kɛ ka kɛ sago ka so ko ma fili fo ni ala yɛrɛ ye wasa ale ta ye ni min ye ka tɛmɛ ne kan fo n'a ye wasa o la k'o kɛ a sago ye e kuma faamu fana ne sɛbɛw ka maana ala yo ne nga sɛbɛw bɛ min kan ni y'a dɔ de o tuma halisa an bɛ min fɔ ninnu sigira alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam olu de ka kumakan ye nin ye u ka baara fana y'a jira cogo bɛɛ lajɛlen na o tuma an bɛ min fɔ kabini fɔlɔ an bɛ min fɔ walanda fɔlɔ la k'a fɔ politiki tɛ silamɛya na politiki ye diɲɛ ko de ye diɲɛ ko do silamɛ bɛ se ka kɛ n'i ka silamɛya ka ɲi wala i bɛ kan ka min kɛ o bɛ kɛ ala bɛ jɛ ni min ye ala ye min ɲini i fɛ i k'o kɛ o bɛ se ka k'o ye ni baara y'a wajibi kan o tuma i bɛ to i ka sinsan in kɔnɔ ka silamɛw ka maslaha kɔlɔsi i n'a dɔn ala b'i kɔlɔsi. silamɛ bɛ se ka politiki kɛ cogo jumɛn n'i ka silamɛya ka ɲi i b'a kɛ ni kɛcogo jumɛn na. ni ne ko politiki ne tɛ de yantɔ ye dɛ. politiki bɛ se ka kɛ a bɛ se ka ni i y'a tɔgɔ fɔ politiki sɛnɛ ale ye min kɛ sɛnɛ amadu ye min kɛ sɛnɛ awusɔn ye min kɛ. n'i y'a kɛ i yɛrɛ kelen i bɛ min kɛ ka silamɛw xidimi ka jamanadenw xidimi o bɛ kɛ baraji ye nka n'a kɛra fanga sabanan ye kaban a kɛra masiba ye min kɛra seba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲinɛ o de kɔ o bɛ mɔgɔw bagabaga sisan ko ka ca dɛ ko i b'a sɔrɔ a ka ca a bɛ kɛ ka da hakilila dɔ kan i b'a sisan sena ali ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam amaru ye o seba do ye ko amaru taqtulu kal fi'atul baghiyah jama yadalen bina ifa kosebe no mo wetu ni sena ali ka mo kire kan wasu sena ali mo hakili jiginna ko ali mo be min ni ala kira dawa sallallahu alaihi wasallam mo sorra min yam wa utala kata shulaje wa soro amaru be salendo Muawiya to kam gola ala kala dun ko sallallahu alaihi wasallam ko jama ya dalen de bini ifa yom ne to ne kala adun shutara ye o sen alu ya kam go hakili ko ale amani mewa na yi me utma amaru be mi amaru be Muawiya to kam gola Muawiya to ko min ya bokana ko de ya fa mi ya labo kana ulute mi ya labo kana ko de ya fa ma kuma famo o ne mo min na ko e salafiye ni bela saw ibe ke sen alu de wa ibe ke mo rafiye wala bina ke yazid har madin har madin de an wale famo har madin tin malikayo har madin binya abici wala be har madin ni malikace wala be har madin ni shetanate malikate cin fiyo shetana fana tin fiyo har madin bu fulal nyonje o fulal ni nyonje har madin be doye o ala ya har madin ka ketini wone fana na ko fana tiketu be be ko don ka malaka be dinata ka malaka ka ala ya hakili di daiman ka fanka tashi anka miri daiman ko ne yayi iki yere nyinga akara ci odi munyaketa bo islamana utube ya islama sira afrika mo afrika ukas islama yi ka kanu de ka don no de ka tarfu laje kira europe akira tunisi akira algeria akira me frafina amake rabu shimana ni fenye yakadoy wa kira sawe na fara ko islama dina ni jere
kira sawe islama kura minun fala lute dore do mo fako ala yere masunga shaytan fa ha ay man de fayo akon mini botude nga ko de mini ka jon fili mini ka jon fili foy ka jon dama jomi mo khalas lay ako anzirni ila yawmi yub'athun to ikana fa ala ko innaka minal munzirin ni to ni eyo famo ni be salama do ala kirani yahuda bolola nyonka ni nasara bolola nyonka anna madina yahuda tumbe nasara tumbe munafiqu tumbe ajni udu ya ke chugudi ni elbeni ha ni elbeni bo munafiqu bunun tumbe salama tuntewa we salat na ko qur'ana kala ngumu kay balo ke nyonka wa am tan ko ni baradido wani afra ala sena alu nga sena bagare ni kuma info asire ka yere ne har madum ke kenye ni filla ayentle sena mor fana na fo ni filla ayentle sena alu fana na fo min tafi otene we ala kra de sallallahu alaihi wasallam ani aslama kulu akacha na kulu au benan minka o de sawai nete otuma akande be ni beni fo bo siza moti ne fotun kafiri jamani mo nyamo ko ni bisika fo ma fa islam jamani mo nyamo shitafo ale min ke odido har islam min do nale hakilla yuyi odido nyebbe ka ngabla odika ne ke kaba ko do de wallahi mo bisika fo ga fo be islam ya awa bela jilen fara nyonga groupe klina eta don ko biki resen kaba ko do wallah mo kafiru de be kelela la wati be e hurriyatul ibada hurriyatud din ika dina ko ni ala bodu chugo be ka liberté ka dima da sebe ko en islam o de foranyo la ikraha fi din karwalte dina kula ngami file karwalte wala e fali be min no fe wotma wodi balaka amma fo la ka fo halbi islama minna ala karafa sallallahu alaihi wasallam kuma amina shirika kuma to dafa nyefe da rasu politique ideologie fana te joni ala chebe nya churumina odito ni mo mbe aba politique akai ka salama to wala ka ala kra to wala ni dlali wajbari ka mo on nyonche o dlali ke ni be na fanyine on na fanyine makana misalu ta ala kra boyante ma famu bon kafo dina ko ni dien ko te kiren khalifa minum sira ala kra kofa ulu tumbe kalamo de tum wotun te min kala ne muyewa abakar be si domina mote se wala min kala ne bayo sirna mol be si domina mote se wala min kala ne bayo wo fukata je wuli islam ba tan fla wa fi mo wonna ni kiranye mo yi baso mo do bi ka jamana o kala ne bayo o to manis ya politi ni dina ekilene kalamba ne be kayo joni yo yifro ka fo islam nyamo be suwanja kala ko almamiya dinu ode absika fodi ma o lebina mi be sal kidu to katama atoka me ala kula nga fo jinya kula maka abara ala kiram ma jinya ko ni dina ko kilifi ad-dunya hiya ad-dunya wa antum a'lam bi shu'uni dunyakum ad-din huwa ad-din wa don bote me ka fo nyemo wo sigiri islam ko na kaka so mimbe ala ko kalan do katama toka junun kote mankuti woro de bula minte mba donda mai bala ko do abu dharr yani na la krasa ka ka amiru nyemo go yorula ba ko de ko innaka la da'ifu illa fulin tu fab itshika kai somora de ndende ko wala sama bado kashi bado abana fembe la abu dharr akhisa donen mala krama so ka kenyemo go ka danenka aku illa fulin do itise na ya di metisa ko na ala ko do atida mo ala ko rajun ko so joni o be mi foni akra sabu ka chine ke to se da wajama kan ne ko al islam dinun wa dunyan ka ba ko islam ay jeni laharabe
dina ko ni diɲɛ ko k'a bɛ b'o la donc olu m'a faamu k'a fɔ min ka ɲi yɔrɔ min na o ka bila ye n'i taara mɔgɔ ta k'o bila ka kɛ cikɛlaw ka ministre ye k'a ka salicogo ka ɲi k'a bɛ misiri la don o don i ye mun baara kɛ n'i tarawele tɛ se ka kɛ sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ ye o tɛ kuma yɛrɛ bon o de y'a to fɛn o fɛn ko a bɛ silamɛ fanga dilan a bɛɛ échouera e bɛ se ka kɛ faama ye sisan i jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen minnu n'olu tɛ fanga ko la n'u bɛ se ka i dɛmɛ ni hakili ye u sabatilen bɛ u halasilen don olu ni bɛ jɛ ka baara kɛ nka i bɛ se ka kerecɛn ta k'a bila yɔrɔ dɔ la i ma da o la wa i jɔnnen bɛ dɔ ka silamɛya na i b'o ta k'o bila yɔrɔ dɔ la sikasi t'o la o parce que o de ye ka kodɔn yɛrɛ ne ko de fo sɛlɛwolila de ka taa ye fo alimami de fana ka taa ye ko bari k'e bɛ ka silamɛya de dilan i bɛ tulonkɛ de la i bɛ sɛbɛn de la i bɛ mun na alakira sallallahu alaihi wasallam i bɛ Madina Maka sɔfurula ka taa Madina min ye kungo cɛsi n'u ye ka taa silamɛ don kafiri don silamɛ tɛ bon kada ko bɛɛ kɛ nin ko sɛw ye bon ni min nana n'u ka hakilila min ye silamɛ na n'u nana fanga min na dɔrɔn u b'a fɔ k'ale ka hakilila dama ka kɛ ni a ka kɛ intérieur ye a ka kɛ étranger a ka kɛ dɔgɔtɔrɔw ta ye a ka kɛ baarakɛlaw ta ye a m'o kalan kɛ mɔgɔ min b'o kalan kɛ o de bulonda e ta ka kɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a ye a bɛɛ échouera nin de don min ni min man kan parce que n'o sɔrɔla ka ban ne kɛra ye ka ban ne ka mɔgɔ minnu ka hakilila ye nin tɛ ni e kɛra ye mɔgɔ minnu ka hakilila ni e fana ye kelen ye bon ni e bɔra ye min fana bɛ na o tɛ taa si tɛ tun ne ye silamɛ jamana bɛ bila retard la sinon o kama n'o ma diɲɛ kɔni lahara dɔ kan kalan o kalan bɛ yen min tɛ sariyita ye min tɛ sun ye min tɛ nin ye o bɛɛ bira ye alakira m'o si fɔ n ko ni alakira m'o si fɔ i bɛna hali nahawu kalan to yen alakira ma mɔgɔ si kalan nahawu la ma mɔgɔ si kalan sarfu la bon ni diɲɛ kow de ye a tun kan ka kalan n'i y'a ye silamɛya daminɛ kɛra ikra ye n'an banna o kalan ma a fɛn sisan an bɛ o bɛɛ bɛ ɲini i b'a ye fara jamana jumɛn da jamana jumɛn président bɛ se ka bana k'a tɛ taa Europe wala Amérique jɔnni y'u bali kalan na bon ka ni mɔgɔ tɔ ni nagana ko in na i tɛ se ka kalan o parce que fangaw fana b'a dɔn olu faamaw fana b'a dɔn k'a fɔ n'an ma ko dɔ di mɔgɔw ma k'u sugola ni o ye u ɲɛ bɛ bɔ an ka fanga fɛ u ɲɛ bɛ bɔ an ka fanga fɛ u b'an contrôler ko bɛɛ lajɛlen na u b'an ka fɛn dɔ di u ma ten o de masala fɛn o fɛn filɛ mankan na faamaw fana n'u sen b'a la a kɛ kun de ye nin ye ka jamanadenw sugola ni ko dɔ ye donc u bɛ balontan k'u sɛbɛ ko ye kosɛbɛ ka tɛmɛ ko bɛɛ kan u ka ɲina u bɛ soboli kɛ u sɛbɛ ko ye kosɛbɛ ka tɛmɛ bɔ masayidul khilafi ninnu mawlidu ko ni ayiwa arafa sun ko ni rajabu sun ni muharram ko fɛn u b'o bɛɛ di dɔnnibaaw bɛɛ fana b'o sɛbɛn kosɛbɛ o ti ban ka mɔgɔw sugola ne de bɛ kɛnɛ kan o fanga o fanga nana n'a b'a fɛ ka n'a tɛ ɲuman kɛ n'a b'a fɛ ka kisi mɔgɔw dama a bɛ ko dɔ de poyi kɛrɛfɛ ka mɔgɔw sugola mɛ k'u bila ɲɔgɔn na o bɛ ɲinɛ ale kɔ mutazilaw nana ni kuma cayar'u fɛ o nana ko kuranɛ ye danfɛn de ye ko kuranɛ ko ala ko ja'alnahu qur'anan arabiyyan ko ja'ala kɔni a y'a kɛ de bon a y'a fɔ a ye ja'ala fɛn minnu na olu bɛ sinti fɛnw ye o tuma kuranɛ fana a sintilen don ma yatihim min dhikrin muhdathin ye zikiru situna n'a sintilen bɛ f'u ka fɔ tan ko tuma an kana fɔ alquran qadimun a kan ka fɔ ko alquran hadisun fɛn sintilen de don ko ala ko n y'a kɛ de o b'a sɔrɔ a tun tɛ yen ala de y'a kɛ komi a ye fɛn sintilen tɔw kɛ cogo min na k'a ko anzalnahu an y'a jigin anzalnahu bɛ kɛ a ye fɛn min sin dara n'a sintira o de jiginna nin ye san 100 kɛ mankan na mɔgɔ min sara na hakɛ si t'a la
Ahmad bin Hanbal yere ga groupe ye donba num bemine we hal naga ku sena auzubillah ko fuka fo alquran makhluqun nu ko be mu fo qur'anana nimla kalma me ba fo alquran kalamullah ba fo antum makhluqun aw ghayr makhluqin wallah itekal ma me fi ko fo iteke alqadi fi ko fo iteke fo ye dina ko ko ni sara fi ka jani uye jemi nya fo ka gele no sara o sara 2000 o duse ye o ya bwala ko mo shikana kuma fo mo so o lamba fo politique la ni kodo ye abege hakin tanya na ko nin de islam ya yire ko islam ya ka kodo ko islam ya ka nyini fendo o tere fanga la pasal de do ni min kera kabni hira damuna mutasal tibi ko inga kabno kera nale ko mo kana fotu ama fo nato ta jirabi min kera nin no fuitala o fanga be nin ke kam go nyina yere ko bon masala fitini min flanchela ne ulu yere na kundi ni ani do ko do bubu anka ko do dubanta o kanyina onko ani uluru be o kan tikire ulu yere kasrata lo ulu be fanga de no foyo fanga de do tan e me shiya ko ina be mo da min fara shiya ko la tangital ni tinna fo daro mo sake zo ko fulano tashayya wa fa frashtala amala ke mo goy aka kalam mana ke chugo chugo aka ala islam mana ke chugo pisi politique ko do ni tashayya do ko ro de ya ba fe ka fanga mine auna ka dise na alu kam goma hal biyo de do وهل بيوبل كلن النبي صلى الله عليه وسلم غرفولا كفالا كودو اوتي او ni mo men go opolti kai ne wa do bisika nya chukubina kaso ade ambale de shinna dina foyango be ni politiki madwala atise kalama me mi fo obe ijija ofe kana fulu do ofe kadabalu tige kama mi mason وهو حرب النفسية أنت بمعنى حرب النفسية كي يلا إنا ميري كدسة كودولا كشيء كان علوما كأمرغو كيغا ولا لأن الإسلام جمان تلا أو فرسون على نينما أنك أبو أنسيبو كفو كام الإسلام فان كوندلا وأنا أنسيبولا كفو أمنا كدورة كفر من بانشلا كوف سمانتا من بويه كانتو دو وأنغا نوكما فو أنغا نودنا ما في كنا أير دسرا كوبيلا وكانتو تا أنتشا كوبيلا نينكو أنتشا فويلا كفو نينكو سا ni iye mo gobi nka culture sai be kudre e ga ko lufleke e ka marasa wala de ne ka ta marasa do la sisa e ka marasa ngata mbafa kwa to ko amadu bayo ya fon ba fu to so ka dia ma fu fato ba fu dawla kulwali wala dawla bayo ibo ima bayo fu ma kulwali fo ba fu bato ya fo ami trawre ye trawre fo ye bayo fo ye kulwali fo ngata marasa werla segaka sayo kama marasala nga fo ko kala non fana ko ni sabasa ka dima ngata jangana kama marasala ko ni sabasa wallahi ma su tikire na bena fla la be fonyo ngo sawala ngene to be fonyo ngo ala wa nungu kawa ko lezo fonyo ngo be am kal ani fonyo ngo de ta ubulu ka du an ka dinana fonyo ngo jakama egada baroli to wonna ko baroli ajere ba ko baroli me wolu ko lu ba se baroli to wuju me nya bola e ko kala ma bola dibte ma bola foi ma bola baroli do ba sebete shamara saga ne umbe baroli sebete ko me kala lege foyango ya jakama nga fen foyango ya tani ko ba ko sisa mi ya nyinga dime yere funi ya nyinga yere ba fa kama sebe de niyasebe tuko shira mo ko sabata sebe no wanyo mbla yorula ire jamu nere mente wage ne ko ko wage sebe kadima ta fendo sebe kadima nere ta sebe ne ko hal naso e bi seka be fembe do sa nere jamu de ni nere ba sebe ta e bodo ito totewa fi ko fana yele ma kano di yana ma ko fana bon ni mo
mɔna i bɛ se ka mun kɛ misiriw ka kɛlɛ ninnu wajibi don kalanyɔrɔw ka kɛlɛ wajibi de don samajama kulu ka se ka kɛ u tɛ se ka ɲɔgɔn faamu fiyewu wajibi don puisque an ye fɔɲɔgɔnya bɛɛ de ta ka na kun tɛ fɛn min yɛrɛ la n y'o de sɛbɛnna éducation wala a taara k'a fɔ puisque an bɛ ka mɔgɔ minnu ladege an ɲɛ tɛ foyi la fɔɲɔgɔnya kɔ ani kalan tɛ mɔgɔ bila nɔ kalan tɛ yɛrɛ ka faamuya la ni mun filɛ nin ye sisan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ surtout Afrique parce que nin ye ko dɔ de labɛnnen ye ka na se anw ma min bɛ yen n'an jɔyɔrɔ ka dɔgɔ an na parce que a ma daminɛ anw fɛ yan nɔ jango tɛ k'a fɔ ko an bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ a la bon a bɛ kɛ hakilila minnu kama ani nafolo minnu kama bon anw sen t'o si la furu ɲɛnama ka dɔ di dɔ ma k'o su ka bila dɔ la donc hakilila jumɛn de bɛ se ka na sisan pour que an bɛ se ka kisi nin dɔrɔn hakilila min bɛ se ka anw kisi o ye an ka silamɛya kɛ silamɛya ye an ka mɔgɔ ko bɔ a la arabuya tɛ silamɛya ye an ka silamɛya kɛ silamɛya ye ala kɛra jɛnna ni fɛn o fɛn ye silamɛya na an ka jɛn ni o ye salafu jɛnna ni ko o ko ye salafu safu jɛnna ni fɛn o fɛn ye silamɛya an k'u k'a dɔ ye ni ne ye ko dɔ kɛ e fana y'a kɛ cogo dɔ la e ɲɛmɔgɔ dɔ ye salafu la ne fana ɲɛmɔgɔ dɔ bɔ a la n'an ko an ti bɛn an bɔra salafu kɔn kɔnɔ parce que olu jɛra o kan mun ne ni e tɛ jɛ o kan e bɛ nin kɛ ne bɛ nin kɛ salafu dɔ ye ne ɲɛmɔgɔ ye salafu dɔ ye e fana ɲɛmɔgɔ ye ne ko an bɛ kɛlɛ wala e k'i bɛ ne kɛlɛ an bɛ salafu kɔ wa an ka kan yɛrɛ farafin fana an ye farafinw de ye mais culture ɲuman b'an bolo ɲɔgɔn bonya b'an bolo ɲɔgɔn gasisigi tun b'an bolo ko wɛrɛ de donna na n'olu bɔra sisan i bɛ denmisɛn a bɛ dafa mɔgɔkɔrɔba la a nana sisan de i b'a ye i ma mɔgɔ min yɛrɛ ye diɲɛ na a bɛ ala fɛ i bɛ fɛn f'a ma o bɛɛ kɛra sisan de o de silamɛya jogo de ye mɔgɔ min mana fatu a to yen i kana n'i ma ɲɛ fɛn fɔ kɔ i bɛ fɛn fɔ i ka ɲuman de fɔ i kana ka juguman fɔ bon an ka silamɛya kalan kɛ k'an to an ka farafinya na ala ye mɔgɔ o mɔgɔ da manto ala ye fɛn de ma u b'a fɔ khususiyatu shu'ub o khususiyatu in o dilen b'i ma an bɛ silamɛya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya na mais bɛɛ n'i ka khususiyatu dɔn o tuma i bɛ se ka arabukan kalan yali i na se ka silamɛya dɔn nka i bɛ to i ka farafinya na ko i bɛ se ka tubabukan fana kalan ka taa fara jamana ka taa kalan kɛ ka métier kalan mais i bɛ to i ka farafinya na o défaut min b'an fɛ yan o ka jugu kosɛbɛ min ye arabu kalan o b'a fɛ k'a bɛ kɛ arabu ye bon a bɛ fɛn dɔw ta k'o fara silamɛya kan o t'a la nasisi t'o la bon minnu fana ye tubabu kalan an ɲɛ bɛ tubabu kalan an bɛ afiriki tɔw la o an taw tɛ kelen ye o anw mana don ko ko la an b'o ta komi a tigi yɛrɛ wala an bɛ juguya tigi n'an ye silamɛya kɛ tan an tɛ silamɛya ye abada ma dɔn n'i y'a faamu o nin de y'an ka fiɲɛ ye n ko nin de y'an ka fiɲɛ ye o de kama ala kira sallallahu alaihi wasallam ani silamɛya min bɔra Maka ka na Madina a b'o taamasiyɛn dɔw bɔ an k'an yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ an ta ni o ye kelen ye wala o kelenw tɛ n'a sɔrɔ an bɛna y'u la k'a fɔ sahibaw salafu la dɔ bila awɔ nin na dɔ bɛ nin kunutu in kalan dɔ t'a kalan dɔ bɛ nin tahiya in kalan dɔ t'a kalan dɔ bɛ alikama kɛ siɲɛ 2 dɔ b'a kɛ 1 n'a y'a ye k'olu dɔ ye mankan wuli ɲɔgɔn na nin de sahalen don nin ye nin de baraji ka bon nin ye o bɔra min ma ana alayhi ne bɛ min kan ne ka sahibaw bɛ min kan o ye ko caman de ye wala o tuma ala ka sago ɲuman kan ye ala k'an bɛ sababu ma sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin an balma ne kun an karamo n'an fa ne karamo shine da moge la silikum mun ka o ya an kunte muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka boli Maka ka taa Madina n'o ye sigiko sabanan ye n'ala sɔnna waati tɔw bɛ n'ala ye waati wɛrɛ yira na a bɛ se an karamɔgɔ ma ka laseli ninnu ta ka jɛnsɛn balimaw bɛ se k'o ta n'o bila dɔn yala sa an bɛ dugawu kɛ baara min ni ka kɛ ni
ala ka kɛ ala kama baara n bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ fana ye ala ka sijan ani kɛnɛya an lamɛn ko ɲuman ya rabbi ala k'an danna ma an karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ groupe in sanfɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ dugawu ɲini a fɛ cogoya min na an bɛ dugawu k'a ye ten ala ka bɔda ɲuman d'an ma ala ka sijan ani kɛnɛya an lamɛn ko ɲuman ala k'o danna ma an bɛ dugawu kɛ bamatɔ ye ala ka hinɛ o la ala k'o jigiyɔrɔ ye ala ka yafa ko ma o y'an kɔmɔw na ala ka nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛmɔw na ala ka nɔgɔya بجاه المصطفى صلى على محمد إذا نعمل بشوينة تبلتا بل ما كروا أنا دوك حبيب الله وجه برولي والسلام عليكم ورحمة الله